An balima maliyɛn cɛman ni musoman an bɛ aw fo dantɛ foli min na aw minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɛnɛma an b'aw fo dantɛ foli min na aw minnu bɛ k'an lajɛ 424 kan an b'a fɔ a kun kɛra tile 2 ye ka d'a kan wagati n'a a cogoyaw don ka da jamana yɛrɛ lahalaya fɛnɛ kan donc an kun famana ka bɔ ka n'an sigi an ka nin plateau sanumaba in kan donc an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Mali kɛnɛma mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit donc an b'aw bɛɛ lajɛlen fo donc halisa hakilina ye mun ye ni o ye jamana in ye an b'a fɔ Ala ka jamana Ala k'a suma Ala ka jamana Ala k'a basigi Ala ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma donc bi an nana sigi an ka émission sanumaba in kɔnɔna la o émission mun ni an bɛ a kɛ malidenw ye o émission mun ni an bɛ a kɛ faso ani baso ye ani Mali hɔrɔnw ye ni o y'an ka walawala ye an nana sigi o kan émission mun na an bɛ tiɲɛ fɔ émission mun na an bɛ Ala ta fɔ émission mun na an bɛ kira ta fɔ parce que an y'o de fɔ ni Ala ye notoriété dɔ d'i ma o notoriété o ye fɛnba de ye wari tɛ se k'o d'i ma ni Ala y'a kɛ jamana kɔnɔ ko i kumakan k'o bɛ lamɛn o ye fɛnba de ye wari tɛ se k'o di bɛɛ ma crédibilité min bɛ anw na bi an bɛ Ala fo Ala de y'o crédibilité di anw ma mais an tɛ Ala janfa an tɛ faso jama janfa parce que aujourd'hui n'i y'a ye 424 an ka page a bɛ fɔ 700 000 et quelques abonnés la Mali kɔnɔ kunnafoni di page tɛ o kan Mali kɔnɔna la donc on est les plus suivis parce que dɔwɛrɛ tɛ an bɛ ka baara mun kɛ faso jama ye o baara o de ye an bila ɲɛfɛ donc ka da o baara fɛnɛ kan an tɛ se k'o baara ni foyi jɛ an tɛ se k'o kɛ donc o baara mun ni an bɛ k'o kɛ ni o de ye ka jamanadenw k'u kunnafoli k'u kunna sirilen bɔ o baara ni an bɛ taa an jɔ kisɛ kɔrɔ k'o baara de kɛ o baara n'an bɛ taa an jɔ bali kɔrɔ k'o baara de kɛ an b'o baara kɛ o baara ni o kɛli ni o bɛ risquer anw ka saya la ni o bɛ risquer anw ka vie détruire la nous on est prêt ka se ka jamanadenw k'u kunnafoli tiɲɛ kɔnɔna la donc balimaw k'a fɔ an ɲɛna bi ye a dɔgɔkun kelen jeudi tɛmɛlen donc ni wagati yɛrɛ ɲɔgɔn nin bɔra tribunal la ka taga so donc n bɛna don histoire in bɛɛ la ka ɲɛfɔ aw ɲɛna kun jumɛn na 424 interpellé la Biji commandant fɛ n bɛna don a détail la k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna parce que bamananw ko ka kɔn ka kuma o man ɲi i bɛ temps de di wagati bɛɛ ma wagati bɛɛ ni a ko de don wagati bɛɛ ni a réalité de don donc o ti dɔwɛrɛ ye o ye de ka ɲɛfɔ faso jama ɲɛna an bɛ baara min na bi Mali kɔnɔna la maliyɛn den bɛɛ b'a dɔn bi n'i ye Kati fɔ Kati bi baara mun na jamanadenw u bɛɛ b'o dɔn maliyɛn mana kɛ fan o fan bɛɛ b'o dɔn donc maa min bɛ anw to an ka baara la ka wuli k'i bɛ bin anw kan donc bɛɛ fɛnɛ kan ka dɔn o ye mun ye donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛnkɛ tɛmɛlen mardi tɛmɛlen n kun bɛ Kati n nana n ka bureau la n bɔra bureau la n taara course dɔ kɛ après n balimamuso ni o ye Jɛnɛ Sogodogo ye ale ka wele sera n ma donc k'a bɛ fɛ n k'a ta n ka émission na ni o ye walawala ye an ka se ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc walawala kɔnɔna la n taara Jɛnɛ fɛ yen tarata donc ni Jɛnɛ ye émission kɛ a fɛ yen nɔ donc ni Jɛnɛ ka émission kɔfɛ n bɛ bali mun na émission banna dɔrɔn n bɔra n nana da la n nalen da la dɔrɔn n nana sɔrɔ n ko n bɛ don n ka mobili kɔnɔ n nana sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen fɛn fɛn ye mɔgɔ 10 ni kɔ ɲɔgɔn a bɛ t'o la donc mɔgɔ 10 ni kɔ ɲɔgɔn marifaw b'u bolo u nana ko ne ka tugu bɔ n ko n ka tugu bɔ n k'a ye jɔn ye donc kelen kun b'u la o ko wayi ko Biji mɔgɔw don n yɛlɛla n ye n kunkolo firifiri n ko problème t'a la n k'an ka taa an donna mobili kɔnɔ an tagara donc u nana ka na n barake quoi i bɛ barakɛli dɔn quoi ka na n barake donc k'a fɔ an ɲɛna fɔlɔ o yɛrɛ dama fɔlɔ o ye abus de pouvoir de fɔlɔ quoi moi je suis malien n wolola Mali la n fa ye malien n ba ye malien n ma sonyɛli kɛ n ma nkalon da mɔgɔ la 21h
mɔgɔ bɛ se ka taa mɔgɔ interpeller cogo jumɛn na 21h hein ka taa kunnafoni dila ka taga a minɛ i ma taa convocation d'a ma o fɔlɔ o ye abus de pouvoir de fɔlɔ Biji commandant Bilal fɛ fɔlɔ parce que ne ma bi mɔgɔ kan ma bɔ n ka hakɛ kɔnɔ ma mɔgɔ calomnie ma mɔgɔ diffamie donc comment ça e bɛ se ka wuli ko kuma dɔ fɔra au lieu que ka ne wele fɔlɔ n t'i wele dɛ mais u bɛ taa minɛ de i b'a fɔ n ye bingali de kɛ u bɛ taa minɛ de i b'a fɔ n ye ku f'a ye donc ninnu taara ne minɛ ni marifaw ni équipement ye i b'a fɔ komi c'est à dire n ye bingali de kɛ i b'a fɔ komi je suis un criminel donc ne ko ninnu ma anw dɔn wa u m'a faamuya an ye bɔli min kɛ k'an jɔ bali kɔrɔ i ma Mamu digi u ka da la n'a fɔra ko marifa de bɛ n'anw na intimider n'a fɔra ko ka taa an bila kaso la k'o de bɛ n'anw intimider n ko non ninnu u ma foyi faamuya Biji commandant a ma foyi faamuya a m'anw ka kɛlɛ a m'a faamuya k'anw ka kɛlɛ an bɛ k'a kɛ faso de kama a m'a faamuya ko imam ka da la bali anw tun bɛ bali de kɔrɔ ne ma boli a don journaliste si tun tɛ kɛnɛ kan anw de tun bɛ yen coup d'état kɛli k'a daminɛ fo ka taa laban anw de tun bɛ k'a kɛ anw de tun b'a kɛbagaw nɔfɛ fɛnɛ k'u filmer en temps réel an ma siran bali ɲɛ bali bɛ mɔgɔ ta ne ɲɛna imam Mamu digi u ka da la donc an ma siran bali ɲɛ an ye maliyɛndenw informer ka ni u ka hakɛ ye mun ye maliyɛndenw ka hakɛ ye kunnafoni min ye an y'o de choisi o kunnafoni di hakɛya kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ c'est à dire an b'a fɔ an ka fɛn bɛɛ dafali fili bɛ se k'an sɔrɔ an bɛ se ka ko dɔw kɛ fɛnɛ minnu tɛ sariya kɔnɔ mais an y'o de fɔ an b'an ka sariya tigilamɔgɔw de fɛnɛ fɔ mais comment ça e bɛ se ka taa mɔgɔ interpeller cogo jumɛn na ka taa ni marifabaw ni mobilibaw bila ka taa maliyɛn dɔ interpeller ko a ye a hakilina di bon ne yɛrɛ ma hakilina yɛrɛ di fɛnɛ hɛn c'est à dire bɛɛ bɛ ne dɔn Mali kɔnɔ ne tɛ maa dogolen ye policiw bɛ ne wele policiw ka syndicat o syndicat tɛ police kɔnɔ ne ni syndicat min bɛ yen k'a fɔ ko problème bɛ ne n'u cɛ ne ni police syndicat bɛɛ ka di policiw yɛrɛ b'anw wele gɛlɛya min b'u kan u ka service kɔnɔna la an b'a gɛlɛyaw lase u ka faamaw ma n'o y'a sɔrɔ mun bɛ se ka se polisi ɲɛmɔgɔw ma an bɛ wuli an b'a las'u ma ni mun bɛ se ka se minisiri ma ministre de la sécurité ma an bɛ wuli an b'a las'u ma o bɛɛ de ka se an ka polisiw dɛmɛ parce que an b'a dɔn polisiw hɔrɔn don maa ladiriw don donc k'a fɔ fɛnɛ mɔgɔ min bɛ an y'o bɛɛ kɔnɔna la parce que ko mɔgɔ dɔw y'u ka hakilina di ne ka page sanfɛ o mɔgɔ ninnu ti maa wɛrɛw ye maliyɛnw de don donc ko o mɔgɔ ninnu olu ka baara ti dɔwɛrɛ u bɛ wari falen de kɛ donc e bɛ taa a bɛ to k'u jɔlen ye siradaw na i b'a sɔrɔ wari kurakuraniw b'u bolo muso minnu bɛ taa sumukɛyɔrɔw la dɔw bɛ na u b'u ka wariw falen u bolo donc maintenant ni jamana de ye sariya bɔ jamana ka sariya bɔ an ka kɛ jamana de ye sariya bɔ k'a fɔ ko mɔgɔw kana na wari falen mais jamana de y'o fɔ o sariya bɛ yen maintenant ni minnu bɛ ka wari falen n'u t'o sariya kɔnɔ moi je pense que u bɛ wele de k'a f'u ɲɛna bon a bɛ ka nin baara min kɛ tan nin baara tɛ sariya kɔnɔ jamana de ye nin fɔ BCEAO de ye nin lɛtiri di lɛtiri filɛ nin ye k'a fɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔna la wari ti falen wari la k'a fɔ ko e bɛ t'i ka wari falen ka kɛ kura ye wari ti sara la sariya la mais ni mɔgɔ min bɛ taa kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o y'aw kun ye et puis fɛnɛ ko u mɔgɔ ninnu u ka jɔli dabila sirada la ko ni mɔgɔ min minɛra i bɛ ka nin wale minnu kɛ i bɛ se ka minɛ k'i datugu i bɛ se ka amende sara donc ni Biji wari falennaw y'anw wele a don ne kelen tun tɛ yen média wɛrɛw tun bɛ yen nɔ média caman tun bɛ yen journal écrit tun bɛ yen nɔ mais olu si ma interpellé donc ne yɛrɛ ma taa kɛnɛ yɛrɛ kan parce que u y'an wele i b'a fɔ n y'a fɔ a ye cogoya min na polisiw b'an wele sɔrɔsiw b'an wele Mali kɔnɔ maa sugu bɛɛ dɔ b'an wele mais an b'i ka contexte analyser k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ an kan ka kuma kan ou bien n'an man ka kuma kan donc olu la sisan n'i y'an wele n'i y'i ka kuma fɔ n'o y'a sɔrɔ an bɛ k'i ta interview la n'i ye nkalon na mɔgɔw la ou bien n'i ye fɛn dɔ fɔ an b'i la jɔ mais ni interview tɛ n'u y'an wele u tun bɛ ka sitting de kɛ k'u ka hakilina di donc u y'an wele u ye mun fɔ u ko ko u ni Biji commandant k'o de bɛ ɲɔgɔn na donc ne ka mɔgɔw de taara terrain kan olu ye interview ta donc ko Biji commandant ni o ye Bilal ye ko problème dɔ b'u ni Bilal ni ɲɔgɔn cɛ u ka kuma la u y'o de fɔ donc ni olu y'u ka laseli kɛ ne bolo Biji commandant au lieu que ale ka ne wele sisan a bɔ Kati a ye ninnu ka interview bila u ka page sanfɛ sɔgɔmada in na u ye sitting kɛ u ye kuma minnu fɔ tiɲɛ t'u bolo ko tiɲɛ filɛ nin ye a ye n'an ka ko tiɲɛ d'aw ma a k'a yira maliyɛndenw na parce que an ka baara la an tɛ bin maa kan walayi parce que n y'o de fɔ n yɛlɛla quoi n ko n'o y'a sɔrɔ ne de bɔra k'an sigi ka n ka hakilina di aw bɛ se ka ne interpeller mais ne ma bɔ k'an sigi ka n ka hakilina di
fo ye maa dɔw de ta maa dɔw degunnen de olu ka laseli kɛ donc an bɛ se k'o laseli dabila mun de ye jamana kɔnɔ ni maa minnu ko bin kɛr'u kan an bɛ a lase an ka kiiri tigilamɔgɔw de ma an bɛ mago bɛ Mali kura mun na Mali mun na bin tɛ kɛ mɔgɔ kan Mali mun na bɛɛ bɛ bila i ka hakɛ kɔnɔna la an ka kɛlɛ ye o Mali kura de o bɛ se ka sabati cogo min na donc ni maaw sera anw ma an tɛ se k'an ba i mana kɛ maa o maa n'i sera anw ma ko problème dɔ b'i da la an bɛ na problème min yɛrɛ da la i ka problème kuma fɔ mais a ka kɛ bonya kɔnɔ a ka kɛ karama kɔnɔ i kana na taa mɔgɔ vexer i kana taa bin mɔgɔ kan donc i mana kuma minnu fana kan an bɛ tila an bɛ wuli ka se u ma donc warifalenna ninnu ka kuma kɛ donc k'u olu bɛ to ka taa ni u minɛra u bɛ taa u bɛ wariw sara warifalennaw de y'a fɔ k'u bɛ wari sara yɔrɔ in na yen nɔ donc n'u ye wari sara u b'a fɔ u bɛ dɔw déférer après u bɛ tila ka u ka wari minɛ dɔw tɛ déférer warifalennaw de y'o kuma fɔ donc o kuma o b'u ni BJ commandant de ni ɲɔgɔn cɛ o kuma tɛ ne ni warifalennaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ donc maintenant BJ commandant kan ka jumɛn kɛ sisan nɔ ale tun kan ka anw wele de sisan k'a ka version di bon ninnu ye nin fɔ u ka kuma tɛ tiɲɛ ni ne ye tiɲɛ bon à ma grande surprise ne ma kuma ko in na minnu ye kumara a ma fɔ k'olu ka kuma tɛ tiɲɛ ye olu ma wele mais an minnu ye interview kɛ dɛ an minnu ye laseli kɛ ka mɔgɔ ninnu ka kuma bila anw de taara minɛ i b'a fɔ ko anw ye mɔgɔ fagala ye anw de taara minɛ ka taa c'est à dire ka taa ni anw de ye ka taga an datugu kaso kɔnɔ ka taga an bila violon kɔnɔna la ka taga an maltraité violon kɔnɔna la o taara kɛ anw de la parce que ko an ye fantan dɔw ta parce que k'an ye mɔgɔ dɔw ta mɔgɔ minnu bɛ yen ni o mɔgɔw yɛrɛ ka hakilina la bin kɛra u kan donc k'a sɔrɔ hali mɔgɔ ninnu tilalen ne ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ wele BJ yɛrɛ kɔnɔna la n ko bon n'u ka interview di n bɛ fɛ ka se aw ma ka aw ka hakilina ta hakilina min bɛ ko in version na a k'a fɔ donc ne ni n ka équipe yɛrɛ an fana bɛna bɔ a ka version ye mun ye a b'a ɲɛfɔ an ye an bɛ bɔ an b'an sigi an b'a fɔ bon an b'o ko la ne bɛ bali mun na ninnu taara ne minɛ BJ commandant ye mɔgɔw bila ka taa ne minɛ i b'a fɔ komi ne ye sonyali de kɛ i b'a fɔ comme si ne ye yadi de ye i b'a fɔ comme si ne ye coup d'état kɛla de ye i b'a fɔ comme si moi je suis un criminel quoi mɔgɔ min peselen yɛrɛ tɛ 80 kilos bɔ e bɛ se ka nin ɲɔgɔn ne yɛrɛ t'a dɔn ko nin unité sugu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ ka ni maa sugu wuli ka taa ne ɲɔgɔnna minɛ bon Mali sariya bɛ mun fɔ o la e ye kunnafonidila de ye ma b'i kan n'i bɛ mɔgɔ interpeller a ka kan i ka taa procureur de fɛ yen fɔlɔ ale tun kan ka mun kɛ fɔlɔ a bɛ taa tribunal de la fɔlɔ n'a taara tribunal la a bɛ plainte don fɔlɔ n'a ye plainte don ko mun kɛra a b'a ɲɛfɔ donc ni plainte donna sisan tribunal de bɛ se ka mandat di ale ma mandat d'amener ou bien ka fɛn tribunal de bɛ se ka fɛn dɔ ale yamaruya sisan tribunal t'a yɛrɛ yamaruya dɛ parce que ko bɛ hali BJ de kun kan parce que sariya la ko bɛ yɔrɔ min na a tɛ taa yen parce que e tɛ se ka kɛ juge ka tila ka kɛ parti ye quoi a b'i n'a fɔ e ka kɛ sisan ala ye poste dɔ kalifa e la Mali kɔnɔ dɔ kumara e ka poste kan dɔrɔn e yɛrɛ de y'a tigi interpeller ka na n'a ye sariya t'o fɔ o ye abus de pouvoir de on appelle ça abus de pouvoir c'est-à-dire se dɔ b'i ye i bɛ bin mɔgɔ kan nin y'o de ye sinon moi je pense que ni BJ commandant bɛ tiɲɛ kan i b'an wele dɔrɔn de i b'i ka version d'an ma bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ an ye dɛmɛli min da an bɛ ka dɛmɛli min da an ka force de sécurité kan an bɛ ka dɛmɛli min da Mali policiw kan bɛɛ b'o dɔn o ma dogo polisi la wa an b'a fɔ fɛnɛ Mali policiw hɔrɔnw don maa ladiriw don hali BJ mɔgɔw maa ladiriw don mɔgɔ minnu bɛ BJ kɔnɔ walayi maa ɲɛnɛmanw de don u bɛ yen fantanw de kama u bɛ yen Mali de kama u bɛ yen Mali sariya de kama mais ni problème bɛ mɔgɔ minnu ni BJ commandant cɛ i bɛ se k'i ka problème régler ni BJ commandant cɛ mais a ma se fɛnɛ i k'a fɔ k'i bɛ BJ mɔgɔw dɔgɔya BJ mɔgɔw ka ɲi maa ɲɛnɛmanw don par exemple a bɛ i n'a fɔ i bɛ kɛ ka wagati polisi kelen kisɛ ci dɔ la mais mɔgɔw wulila ka taa commissariat ci an ye kɛlɛ k'o la an y'o de fɔ polisi y'a kɛ polisi min y'a kɛ a y'a kɛ a yɛrɛ de tɔgɔ la mais a ma kɛ Mali polisiw tɔgɔ la an ye kɛlɛ min k'o la maliyɛn bɛɛ y'o ye mais ni problème bɛ warifalennaw ni BJ commandant cɛ u b'a régler u ni BJ commandant de cɛ mais BJ mɔgɔw tɛ pas la police pas les forces a bɛ i n'a fɔ garde dɔ ye ko dɔ k'e la mais i wulila i ye garde directeur dɔgɔya non o tɛ garde min y'a k'i la i n'o de don ou bien surasi dɔ ye ko dɔ kɛ e la i b'a ɲɛnabɔ i n'o surasi de cɛ mais Mali surasiw mɔgɔ jɛlenw don mɔgɔ tilennenw don donc ne bolo on appelle ce qu'on appelle droit de réponse o de tun bɛ di olu ma donc maintenant u b'anw wele sisan bon mɔgɔ ninnu u ye kuma min fɔ tiɲɛ tɛ voici les faits u ye nkalon d'an na donc maintenant preuve filɛ nin ye a ye bɔ a ka nin preuve yira donc ni an y'an ban sisan sa
a bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye parti pris kɛ bon parti pris o de ye sisan i b'a fɔ an dara mɔgɔ ninnu kɔ kan quoi an dar'u kɔ kan sisan ka u dɛmɛ u ka wale kɔnɔna la u ye mun kɛ k'u soutenir a kɔnɔ quoi c'est à dire an yɛrɛ kumara k'u ka fɛn commenter mais une fois que anw ma commenter kɛ anw ma kuma donc on appelle ce qu'on appelle droit de réponse an bɛ se ka droit de réponse an bɛ se k'o de di Biji commandant ma donc mɔgɔ ninnu ye kuma minnu fɔ a ma ale de b'a dɔn ni tiɲɛ don ale de b'a dɔn ni tiɲɛ tɛ ale de bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna fɛnɛ bon Amadu ninnu ye mun fɔ tiɲɛ tɛ preuve filɛ nin ye ale tun bɛ se k'o de kɛ mais a m'o kɛ a y'a ka force de yira an na ka wuli ka taga mɔgɔ minɛ 21h ka tila ka convoi wuli plus de 10 personnes lourdement armées ka taga kunnafonidila minɛ mais ne yɛlɛla o ne ko n ko jaja ni an ka kɛlɛ an bɔra k'an jɔ marifa bali kɔrɔ kɛlɛ mun na ni o jaabi de bɛna kɛ nin ye parce que ko maliyɛn dɔw kumara olu ka kuma ti démenti mais Biji commandant ale b'a ka se de yira anw na ka d'a kan ko an ye mɔgɔ dɔw y'u ka laseli kɛ anw ka média kan ni interpellation bɛ kɛ est-ce que ne de kan ka interpeller a ne dabali banna parce que ne yɛrɛ taara ne bolo k'a fɔ mɔgɔ dɔ de plainte donné kama quoi mais je suis parti depuis ala k'an da mɔgɔ ma plainte donné kama fɔlɔ depuis ne ye réseaux sociaux baara daminɛ fo bi depuis n ye kunnafonidi daminɛ maa ma deli k'an wele fɔlɔ ko Kati ye nkalon tigɛ ka d'an na o ma deli ka kɛ fɔlɔ n tɛ bin mɔgɔ kan depuis ala k'an da ma bin mɔgɔ kan fɔlɔ bɛɛ b'o dɔn ne la donc ne dabali banna comment Biji commandant bɛ se k'a ka fanga yira ne la cogo jumɛn na a bɛ se k'a ka se yira ne la cogo jumɛn na ne nin ko in ye ne dabali banna ye donc o kɛlen u y'an minɛ k'an bila giri kɔnɔ an mɔgɔ 12 o de tun bɛ giri chambre kelen kɔnɔna la an bɛ soso la an bɛ tɔɔrɔ bɛɛ la mais e bɛ taa mɔgɔ interpeller 21h cogo jumɛn na e bɛ ne interpeller i tɛ se ka convocation di yan on est dans un état de droit an tɛ sariya jamana de kɔnɔ est-ce que ne ye zon de ya ne ye djihadiste de ya ne ye criminel de ya parce que ko mɔgɔ dɔw y'u ka laseli kɛ ne ka média kan ne bɛ taa minɛ marifatigiw bɛ taa ne minɛ tribunal mi bila la machine mi bila la Biji commandant bɛ wuli une affaire personnelle une affaire qui lui concerne au lieu ka ne wele k'a ka tiɲɛ yira ne la bon Kati ninnu ye nkalon de tigɛ ni ne ye tiɲɛ ye mais a m'o kɛ parce que se dɔ b'ale ye o se a y'o de yira ne la mais se o bɛ ala de se o bɛ procureur de se o bɛ transition ɲɛmɔgɔw de se bɛ ala de se tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ kana bin mɔgɔ kan mɔgɔ ka n'i ka se yira mɔgɔ la donc ne ma kuma après an ye tile kelen kɛ donc mɔgɔ minnu nana Umaru Mariko ale nana ka na kɛnɛ kan a nana ka na lajɛ k'an to violon kɔnɔna la donc n bɛ Umaru Mariko n b'a fo donc Umaru Mariko kɔfɛ maître Mutakala Tall ale fana ye avocat ta ale tun ye avocat ta ka bila n ka disposition kan n bɛ maître Mutakala Tall n b'a fana fo o kɔfɛ n kɔrɔ camarade Ben le Cerveau ka fara Funɛ Kulubali kan donc n bɛ Funɛ fo donc u ma sigi u ma jɔ ka fara Barama Jara fɛnɛ kan depuis n minɛra don o don a tun bɛ taa ni dumuni ye ka taga di an ma yɔrɔ in na yen nɔ n bɛ Barama Jara n b'a fo hɔrɔn don n b'a ladiri don donc Barama kɔfɛ n bɛ Kati procureur kura minnu bɛ n b'o fo ka Kayi procureur fo ka tila ka Kasuke fɛnɛ fo ka d'a kan n'olu tun tɛ ne yɛrɛ filɛ ka kuma min kɛ nin ye tan n tun tɛna se k'a kɛ parce que Biji commandant ŋaniya tun ye mun ye ala de b'o dɔn donc an taara tribunal la an taalen tribunal la jeudi donc ne minɛra mardi su an ye journée bɛɛ k'u bolo mercredi journée an sira ka mardi su la ka don mercredi la k'o journée bɛɛ kɛ yen donc o sufɛla an y'o fɛnɛ kɛ yen dugu jɛra an taara tribunal la an taalen tribunal la commune 3 tribunal donc Kasuke yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an taara yen donc an taara u ye n ka ko di procureur ma premier substitut de la république donc an b'a fo Usumani Fati maa ladiri don maa mun bɛ yen nɔ ni a bɛ jamana in fɛ maa mun bɛ yen ni a ye jigisigi di yan parce que ne kun jigi tigɛra quoi ne kun jigi tigɛra walayi ne kun jigi tigɛra Mali ko in na bilahi n jigi tigɛra parce que démocratie n'a fɔra k'o de tun bɛ fɛ ka piétiner n'a fɔra ko liberté d'expression k'o de tun bɛ fɛ ka piétiner mais an tagara juge magistrat ba in procureur ba in a ye n lamɛn ni n ka hakilinaw di kɔfɛ a ye enquêtew kɛ ka analysew kɛ a nana a ko n ma ko Amadu i bɛ se ka taa so i bɛ se ka wuli i bɛ taa so ka d'a kan e ma kuma video la ne ma kuma video la ne ka mɔgɔ minnu tora olu ma kuma video la donc mun bɛ se ka kɛ komi n y'a fɔ a ye kuma daminɛ la o ye droit de réponse de donc k'a fɔ ne tɛ jigin mɔgɔ la n tɛ jigin mɔgɔ la parce que kiiri o bɛ an bɛɛ de kama
donc me Mali kiri fo me Mali tribunalu fo munu me ga fo biko Mali justice ka Mali justice ka ne wa nga Mali justice soutenir parce que mo ma mu famia ni mu taramu nga jimi sira fe domna o ba fo kiri kan na matu ga jimi na taru goya sira o kiri man mais aw be se ka mu fo malen dew nyene ka fo e kasoke na ga mo wallahi mala dudu wallahi kasoke be sira alanye wallahi abe sira alanye kasoke abe kati an ne be kasoke ali forage o te kasoke gaso kasoke yɛrɛ tun bɛ bidon ta ka tigi jɔ arana worobinɛ la ka ji ta ka na n'a ye ka so o ka dɔgɔn dɛ wallahi maa don maa mun bɛ yen a bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn an bɛ mɔgɔ dɔw ye sisan u bɛ se ka bɔ u bɛ manamanakaw ni fɛnw fɔ an ka kiri tigilamɔgɔw ma mais k'a fɔ a ye Mali kura kɔnɔ bi wallahi procureur minnu bɛ yen sisan u bɛ sariya dɔn u bɛ ala ta kɔ u bɛ kira ta kɔ u bɛ jamana institution olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u bɛ o kɔ donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛnɛ c'est à dire Mali kiri ye nin mun kɛ a ye ne jigi sigi a ye n jigi da an ka kiri tigilamɔgɔw la n y'a dɔn k'a fɔ jaja mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ a si tɛ tiɲɛ ye kasoke maa ladiri don kasoke n'a ka mɔgɔw Mali procureur Mali juge wallahi u bɛ cɛsiri la u bɛ baara la donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka kiri tigilamɔgɔw an ka tugu kɔ tuma dɔ la décision dɔ bɛ se ka ta a décision a tɛ taa e ka jimi sira fɛ dɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko kiri tigilamɔgɔw k'i bɛ wuli k'i bɛ kiri tigilamɔgɔw dɔgɔya u bɛ baara la dɛ u b'u se la kasoke n'a ka mɔgɔw b'u se la ne bɔra affaire caman kalama mun bɛ kasoke ninnu concerné mɔgɔw taara k'u b'u a essayer k'u corrompu sira 300 fɛ a si ma marché donc o ye jigisigi ye k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna quoi donc mɔgɔw ka da kiri la an ka tugu kiri kɔ donc a fɔra an ɲɛna ko dossier ye le dossier est vide ko n ka wuli ko n ka taa so donc ko kɛra tantɔ mais ni an tun ti Mali kura la ni Asimi tun tɛ yen ni Bandaw tun tɛ yen ni kasoke tun tɛ yen ko wɛrɛ tun bɛ se ka kɛ dɛ ko wɛrɛ tun bɛ se ka kɛ donc k'a fɔ an ɲɛna an ti sariya sanfɛ ni anw ye ko kɛ tɛmɛsira de b'a la kunnafonidila ni ne ye kuma dɔ fɔ sisan kuma min bɛ yen nɔ ni i b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ ou bien ne ye mɔgɔ dɔw ta an ka plateau kan o kumara donc ni e b'a dɔw ye mun fɔ ni tiɲɛ tɛ i bɛ ne wele n'i ka version de di ne ma o i bɛ ne wele ninnu ye nkalon de da ne la nin de ye ne ka version ye mais an ti maa si ka fɛn commenter e de b'a fɔ nin don an bɛ n'an sigi e de y'a fɔ ko nin don bon ni ko yɛrɛ ye kɛnɛkanda ye maa mun bɛ jamana sumali fɛ sisan maa mun bɛ fɛ jamana ka basigi est-ce que o maa o bɛ se ka anw ye an bɛ ka fantanw ka kɛlɛ kɛ ka tila tuguni ka wuli k'i bɛ abuser pouvoir kɛ anw na a y'a lajɛ ko bɛ biji commandant de kun wa o biji commandant kelen de bɛ tila ka ne minɛ tuguni ka ne bila ka marifatigiw bila ka ne minɛ ka ne bila giri kɔnɔna la wallahi a y'o lajɛ ko b'ale de kun kan a bɛ i n'a fɔ pouvoir dɔ b'i bolo sisan i y'i ka pouvoir user mɔgɔ dɔ kan moi je pense que ni fɛn kɛra n'a kuma bɛɛ bɛ plainte don ni plainte don dɔrɔn on va aller au tribunal a banna donc an kɔni ka fɛn na an bɛ mun dayɛlɛ bɛɛ ye an ti maa diffamer n'o y'a sɔrɔ ne ye mɔgɔ dɔ ta an ka plateau kan sisan n'i ko k'i bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔ ma ne b'a f'i ye i ka na n'i ka prévu ye n'i tɛ na ni prévu ye i tɛ se ka avancer a kuma kɔnɔ donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna Mali polisiw mɔgɔ tilennenw don maa ladiriw don ni polisi dɔ ye ko dɔ k'i la o y'i n'o polisi de cɛ a b'i n'a fɔ Mali population bɛ cogo min na quoi donc k'a fɔ a ye fɛnɛ Mali gendarmew mɔgɔ ɲɛnɛmanw don bɛɛ bɛ ne ni mɔgɔ force ninnu ka lien dɔn hali couvre-feu kɛra yan anw de tun bɛ ka couverture kɛ anw de tun bɛ ka fɛn kɛ bɛɛ b'a dɔn anw bɛ ka polisiw dɛmɛ Modibo Kone bɛ yen bi le ministre de la sécurité u bɛ terrain kan ils sont en train de tout faire pour que jamana bɛ se ka stabiliser sécurité bɛ se ka na polisi directeur kura nana u bɛɛ b'u se de la pour que jamana bɛ se ka stabiliser jamana bɛ se ka basigi mais n'a fɔra maa dɔw bɛ yen ala ye pouvoir dɔ d'olu ma fan dɔ fɛ olu bɛ fɛ k'u ka se yira mɔgɔw la franchement Mali kura kɔnɔ an b'a fɔ o tɛ passer an bɛ Asimi interpeller ka Bandaw interpeller k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw interpeller faso jama mana kuma u ka faso jama ka kuma lamɛn bon an b'a dɔn fɛnɛ u nali ni sisan cɛ u bɛ wulikajɔ la u bɛ cɛsiri la donc an bɛ bisi mɔgɔw an b'u fɛnɛ fo maa ladiriw olu bɛ bisi kɔnɔna la mais ni problème bɛ mun ni mun cɛ o y'i n'o tigi de cɛ dɛ ni dɔ y'i ka fɛn minɛ o y'i n'ale de cɛ mais i kana fɔ i bɛ bɛɛ gosi bere kelen na kuma laɲini ye o de ye k'a fɔ anw ti siran an ti tamakiya Mali la fantanw ka hakɛ o bɛ d'u ma Mali la bintigɛ maa kan Mali la Mali kura min bɛ k'a fɔ a jɔli de bɛ sen na dɛ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna
donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ o tun ye nin ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna komi ça fait une semaine ma kuma dɔwɛrɛ tɛ nin de kun don donc bi n y'a kanu donc mɔgɔ wulila k'i cɛsiri de près de loin an b'a bɛɛ lajɛlen fo arankintan kɔnɔ ani maa si tɛ ɲɔgɔn sira la k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛnɛ n'o y'a sɔrɔ an minɛli k'o de bɛ jamana basigi an bɛ ala deli ala k'an minɛ mais bɛɛ ka faamuya k'a fɔ an tɛna bɔ an ka hakɛ kɔnɔna la an ti maa diffamer an ti nkalonda maa la an tɛna bin maa kan k'o fɔ bɛɛ ye donc an ka position ye mun ye bɛɛ b'o dɔn sisan an bɛ jamana in an b'a basigi de kɔ an bɛ jamana in a bɛ se ka tranquilliser cogoya min na an b'o de nɔfɛ an ti maa contre la an ti maa juguya la bɛɛ b'o dɔn sisan nɔ donc an bɛ bɛɛ fo an ka minɛli ni bi cɛ Arab Dial journaliste fɛn fɛn wulila maison de la presse o président Irtel président mɔgɔ wulila de près de loin an b'a bɛɛ fo an bɛ imam Mamudu Digo fo ka denw fo depuis ye information min u ye wulikajɔw kɛ an bɛ ɲɔrɔ Serifukɛ fɛnɛ fo ka a denw fo a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛ yen ni an da sera mun tɔgɔ ma n'an da ma se mun ma an b'u bɛɛ fo komi n y'a fɔ cogoya min na fɛn min ye Umar Mariko ale wulila ka jɔ ale yɛrɛ avocat ta ka di yan ka taa se maître Muntaka Tall ma ale fɛnɛ avocat di yan donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ ye cɛsiri kɛ nin ko in na a kɛra Maliko de la donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka to sariya kɔ an ka to sariya kɔ an ka to fɛnɛ an ka force de l'ordre kɔ parce que bi olu de ye garant fɔlɔ ye mun bɛ an ni ennemi ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli mun na o kɔfɛ an bɛna mun na o de ye an ka thème filanan ye o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ a ye bi an ka Mali sɔrɔsiw u ye attaque dɔ déjouer attaque min bɛ yen ni a kɛra Koro mara la a kɛra yɔrɔ min na u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Dinanguru donc Dinanguru ale bɛ Koro cercle kɔnɔna la bi an ka finitigilamɔgɔw u ye jasi maa banbagaciw u tun ye attaque dɔ labɛn k'u bɛ taga ka taa bi an ka sɔrɔsiw kan nin yɔrɔ in na donc an ka sɔrɔsiw sera ka jadisi maa 8 faga ka tila ka moto 4 minɛ ka marifaw minɛ donc an b'an ka sɔrɔsiw fo an b'a dɔn bi olu de b'an ni juguw cɛ n'olu tɛ bi dɔrɔn jamana a bɛ bi donc an bɛ mɔgɔw wele nin wagati laban ninnu na parce que mun bɛ ne fɛnɛ dabali ban an ka sɔrɔsiw bɛ victoire min kɛ ne ta ye mɔgɔ dɔw ka page kan n ta ye mɔgɔ dɔw t'a commenter quoi a ka d'olu ye dɔrɔn a ka fɔ dɔrɔn an ka kan dɔ attaquera u bɛ content u b'o bila bon i bɛ se k'i ka politique kɛlɛ kɛ mais i bɛ armée ɲin bɔ a la aujourd'hui ninnu minnu filɛ nin ye u jɛr'u musow kɔ ka jɛ u denw kɔ ka taa fɔrɔn na u bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana ye u bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana ye u bɛ ka sa jamana ko la donc ne bolo i bɛ se k'i ka politique kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ ninnu an kan k'u soutenir ni mɔgɔ ninnu an kan k'u dɛmɛ donc an ka sɔrɔsiw soutenir ni sɔrɔsiw ye victoire min kɛ o kan ka kɛ anw content coup de ye o kan ka kɛ anw joie coup de ye quoi anw kan ka content n'o de ye o y'an ka fierté de ye quoi donc an b'o fɔ bɛɛ ɲɛna donc k'a fɔ a ye an ka sɔrɔsiw u ye victoire kɛ bi parce que u ye attaque dɔ repousser donc jihadistes tun bɛna taa bin an ka kan dɔ kan u sera ka o kɔni repousser an ka maaw sera ka jihadistes 8 ɲɔgɔn faga k'u ka moto minɛ ani k'u ka maramafɛnw fɛnɛ minɛ donc an b'a fɔ bravo et félicitations aux femmes an b'aw kɔ jusqu'à la victoire finale donc o kɔfɛ tuguni an b'a fɔ a ye an bɛna thème min fɛnɛ la sisan o de ye te asura ye donc an y'a ye kɔsa in na kabali dɔw fɛnɛ wulila te asura fɛnɛ nɔfɛ donc an b'a fɔ mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la donc te asura tigi donc kunu sɔrɔ a ye kunnafonidilaw wele pour que a bɛ se ka taa a hakilina k'o di cogoya min na donc mɔgɔw k'u hakili sigi parce que ni kuma fɔra i b'a ye minnu fɛnɛ bɛ kɛlɛyɔrɔw la olu fɛnɛ b'u profiter c'est à dire bɛɛ b'a essayer k'i ta kɛ bɛɛ b'a essayer ka se ka lagosi kɛ donc asura tigi il n'a même pas 37 ans denmisɛnnin fitinin don aujourd'hui a ka te bɛ jamana min na Afrique a bɛ taa jamana 17 la donc malien de don moi je pense que o ye fierté de Mali diɲɛ kɔnɔ bi Afrique ale ka te bɛ bɔli min kɛ Chine ka na africain wɛrɛ t'a o kɛ donc n'i y'a lajɛ employé min fɛnɛ b'a bolo a bɛ taa se maa 300 ni kɔ la a bɛ wari min don jamana kun kalo o kalo ala de b'o dɔn donc moi je pense que on doit les encourager donc information min bɛ a kun kan kunun u yɛrɛ ka kuma ni avocat ka kuma la o tɛ dɔwɛrɛ ye a yirala de k'a fɔ ko dɔ taara ni te dɔ ye Faransi et Europe donc te taalen olu ye te in minɛ k'a lajɛ a ma fɔ ko te yɛrɛ ye asura yɛrɛ o te bugunnatigɛ ma di
donc o tɛ taalen sisan olu ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de y'a lajɛ u ko ko pesticide dɔ bɛ a tɛ la pesticide o ye engrais de parce que tɛ ninnu bɛ sɛgɛn a bɛ i n'a fɔ n'i bɛ kaba sɛnɛ ou bien n'i bɛ dabilennin sɛnɛ bon dabilennin sɛnɛyɔrɔ ninnu na a b'a dɔn dɔw bɛ engrais yɛrɛ k'u ka fɛnw na yen nɔ pour que a bɛ falen ou bien a dilan cogo ninnu dɔw la mais k'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn o pesticide in yelen o tɛ la o tɛ tɛ asura yɛrɛ donc faransi ye lɛtiri bila ka na union européenne ye lɛtiri bila ka na an ka affaire étrangère la o fana lɛtiri ci a kan ka taa yɔrɔ minnu na pour que u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ donc sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la avocat ka kuma ni tɛ asura tigi yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a yirala k'a fɔ au lieu que u ka taa sugu la ka taa tɛ bɛɛ contrôler o ma kɛ u ka fɔ la tɛ asura dɔrɔn u taara mɔgɔ dɔw taara o de ta et puis fɛnɛ u ma taa asura tigi fɛ yen ka taga tɛ minɛ k'a kɛ o fɛnɛ ma kɛ donc u taara bitigi dɔ de la bitigi feerela dɔ fɛ yen o bitigi dun a bɛ sosofagalan feere a bɛ fɛn bɛɛ feere a bɛ engrais feere a bɛ fɛn bɛɛ feere donc u taara ka taa tɛ carton 5 de ta donc tɛ carton 5 min taara sisan u y'o bɛɛ vérifier donc carton kelen kɔnɔna la i b'a ye tɛ paquet caman de b'o kɔnɔ donc tɛ paquet fitinin kelen de bɛ yen nɔ a yera ko pesticide yera o la donc o pesticide yera o la sisan o lo u ka fɔ la ko ye août 2020 de donc août 2020 a fɔra ko o marque minnu bɛ yen sisan ko k'olu de ɲini communiqué in bɛ k'o de fɔ mais dɔw fana y'u profiter k'a kɛ komi sisan a fɔra ko ka tɛ asura yɛrɛ de bɔ fɛnkɛ kɔnɔna la donc ani tɛ asura tigi kuma a yira n na k'a fɔ chinois ye papier minnu d'a ma a y'olu yira n na ka certifier k'a fɔ a ka tɛ a qualité ka ɲi donc an kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna o de ye an kana bin acharnement fu kɔnɔna la an kana bin juguya fu kɔnɔ parce que ne ni ko sugu ninnu fana bɛ yen concurrent caman fana b'i profiter k'a lajɛ olu bɛ se k'u ka asura jigin cogo min na parce que aujourd'hui asura de numéro 1 donc k'a fɔ bɛɛ ye mɔgɔw ka tugu tiɲɛ kɔ n'i y'a lajɛ an bɛ jamana min kɔnɔ gulɔ bɛ feere yan fɛn caman bɛ feere jamana in kɔnɔna la donc mais mɔgɔw de b'u hakili t'u yɛrɛ la mais tɛ asura an minnu y'a minbagaw ye anw b'a dɔn ko qualité ɲuman don donc mɔgɔw kana bin acharnement kɔnɔ mɔgɔw kana bin ko kɔnɔ ko min bɛ yen nɔ ni hɛni fu dɔrɔn don hɛni ye fu dɔrɔn ni asura tigi denmisɛnnin fitinin de don a sera k'a ka nin projet k'a initier donc an bɛ se ka an b'a encourager de a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na k'a kɛ international ye n'i ye marque coca lajɛ américain dɔ de ta don n'i ye KFC lajɛ américain dɔ de ta don mais olu ka jamanaw b'u denw dɛmɛ den yɛrɛ ka produit yɛrɛ bɛ se ka diɲɛ bɛɛ minɛ marque joli bɛ Mali kɔnɔ yan n'an b'a consommer diɲɛ don o don mais a si tigi ti maliyɛn ye o a bɛɛ tigi ye tubabuw de ye a bɛɛ tigi ye kɔfɛmɔgɔw de ye donc n'i ye tɛ lajɛ bi tɛ asura a bɛ min États-Unis kɔnɔ a bɛ min Faransi kɔnɔ Afrique jamana ka dɔgɔn tɛ asura tɛ numéro 1 yɔrɔ min na n y'a fɔ 17 pays numéro 1 de yen nɔ a bɛ Ivoire olu m'a fɔ ko pesticide ko bɛ yen nɔ a bɛ Sénégal a bɛ Angola a bɛ Congo minnu bɛ ligne kan sisan olu bɛ se k'a confirmer ni tiɲɛ don ou bien ni nkalon don donc an kana bin acharnement fu kɔnɔna la donc c'est un jeune il a des ambitions donc an bɛ se k'a soutenir cogo min na an k'a soutenir ten tɔ mais an kana essayer k'an bɛ bin cɛ kan k'a ka fɛn tiɲɛ parce que dɔw fana bɛ ko kɛ Mali la dɔrɔn u mana ye dɔrɔn a tigi ye mɔgɔ bilennen ye u bɛ sina ka fɛnkɛnin dɔ kɛ quoi an ka bɔ kɔnɔ quoi an k'a tugu tiɲɛ kɔ donc n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ na an ka sujet labanna fana kɔnɔ ni o ye an ka Mali douanier ye donc k'a fɔ u ye fɛn min kɛ o ye folikoba ye ka d'a kan recette ni o ye recette laban min kun kan ka don o ye recette u sera k'o don donc 2020 recette donc ministre de la finance ale ye lettre de félicitation a y'o ci douane directeur ma ni o ye Dukara ye ani doyen bɛɛ donc an bɛ Mali doyen bɛɛ fo donc ko jamana ko k'u fo u ka cɛsiri la ka d'a kan recette min kun kan ka don ni o recette ni o ye 567 milliards ye donc o sera ka kɛ donc to réalisera fo 102,20% donc o ye koba ye quoi donc an bɛ douane directeur fo donc ka douane baarakɛla bɛɛ fo donc a lettre yɛrɛ filɛ nin ye an bolo yan nɔ an bɛna a lettre yɛrɛ jɔ mɔgɔw bɛ se ka a lajɛ cogoya min na voilà donc nin ye ministre des finances nin y'ale ka remerciement de ye bɛɛ b'a dɔn an bɛ coronavirus la sisan donc a ma nɔgɔn frontière dɔw kun datugura embargo ni fɛnw mais malgré tout cela
les soldats de l'économie u bɛ k'u seko kɛ donc an b'u fo an b'a f'u ye ko u bravo donc an b'a fɔ ala ka jamana ala ka suma ala ka jamana basigi donc bi an sera ka mun sɔrɔ ka di an kanubagaw ani an lajɛbagaw olu ma o de ye nin ye an bɛ bɛɛ fo an b'a fɔ mɔgɔw ka tugu tiɲɛ kɔ mɔgɔw ka tugu tiɲɛ kɔ mɔgɔw kana bi acharnement fu kɔnɔna la donc fɛn min ye an ka jamana fini tabagaw ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na halisa olu bɛ wulikajɔ de la pour que basigi bɛ se ka na cogoya min na colonel Asimi hali sisan u bɛ terrain kan donc dɔwɛrɛ tɛ pour que jamana a bɛ se ka basigi cogo min na jamana a bɛ se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogoya min na donc an bɛ bɛɛ faamuya parce que nous sommes en démocratie an yɛrɛ ni maa caman bɛ ɲɔgɔn kalama donc nin ye émission nin ye a reprendre ye an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ Mali kura n'a y'a sɔrɔ a bɛ jɔ anw de kan nous on est prêt nous on n'est pas au-dessus de la loi an tɛ sariya sanfɛ k'a fɔ de ko bon ne ye kunnafonidila ye i ka wuli mun y'i diya i k'a fɔ o tɛ i bɛ kuma i ka hakɛ de kɔnɔna la donc ni an ye maa ta an ka plateau kan an bɛ yan bɛɛ de kama an dalen don bɛɛ de kama wa degun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan Mali kɔnɔ u bɛ se k'a témoin n'i y'anw wele i ka problème na an de bɛ wari bɔ an kun k'a don i ka problème na an ma deli ka wari minɛ mɔgɔ la fɔlɔ ka degun to a tigilamɔgɔw kan o ma deli ka kɛ fɔlɔ donc an ka kunnafoni ninnu dili dɔwɛrɛ tɛ an bɛ kunnafoniw di de pour que jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka bɔ a kalama cogoya min na o de ye laɲini ye o de ye objectif ye donc kunnafoni tɛ di ka bi mɔgɔ dɔ kan n'i nan'i sigi an ka plateau kan maa tɛ diffamé nkalon tɛ taa maa la ni mɔgɔ mɔgɔ y'an wele an b'a f'i ye k'i ka événement nature de fɔ an ye fɔlɔ manamanakan tɛ fɔ an ka plateau sanfɛ dɛ k'o fɔ bɛɛ ɲɛnɛ donc k'a fɔ fɛnɛ an bɛ Mali policiw fo an bɛ BJ mɔgɔw an b'u fo an bɛ Mali polisi bɛɛ fo an bɛ Mali gendarme bɛɛ fo an bɛ protection civile gardiw forçati mɔgɔw bɛɛ bɛ wulikajɔ la pour que jamana bɛ se ka basigi cogo min na donc an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma mais an b'a fɔ an ka autorités ɲɛnɛ wale dɔw fɛnɛ bɛ yen Mali kura kɔnɔna la u k'u jija o wale ninnu olu kana kɛ ni fantanw kumara aw kulekan na mɛn a k'u wele a k'u ɲininka bon a bɛ ka nin kule in kɛ kun jumɛn na a bɛ ka nin kuma in fɔ kun jumɛn na o de laɲini ye donc an bɛ bɛɛ fo an b'a fɔ ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana basigi donc a b'aw connecté to kati 24 kan ni ala sɔnna ni information bɛ yen an bɛ na an b'a di aw ma a kɛ to b'a kan wa salam